الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abel que Malik le secret, elle est génie sur le plateau. Donc sur le nouveau plateau bele bade ingaya bi. Inafo awa kalama donc tuga mna tanube subhanahu wa ta'ala. Donc sangolo konana ani dugolo konana de ani oni ñogonte bada tanube ale ka kon biñe bi ani chini abe tanube dalba masaye muye dafeun da dugolo sanfala la. Donc fanu fene barka dabe aw fene ye parce que abaga forfait ta kan lame abaga credo ta donc kan lame aw fene barka dabe aw ye donc ambe amasa fene fo ni sababu nyumanya fene ye olu fene de gasawu nyumanya to am fene ambe jekono donc bi nalaga jeng ote bashitara le génie ene kayo be nyona bide abena fega bi question no ubi son agriare ayo bismillah bien j'ai dit le 12 mai 2022 ñi ngali folo mi mea o de kafo c'est kado be no adabali banino akuna na muso nu dara nu kala rapport la le a jatemine muso yimbe manane utiliser ayela mais ale ka jatemine ma dil ka buli aka bo dondala de ale pour ko to tola duna nyega ngono kasoro manane be muso yimbulu verser ba konnana sa dabal ba ro mi ale fa to muso yimbe ale verser mine kam buni kala le segre ki ga place da basi tara la kambe donc sababa ma yafa boere kele nango verser la wajide ko do de ko ni ngoni gera ko kuraye donc ale bolo abe feka ku yini ko do nyofo bawono ko negati ke yoro ko e fanda de donc ni kuma sera les secrets maya abarabi ci ko di fon femme soro ni ko en kondana mo bo kala man la ka dien inchallah je crois que iko ko bien les 12 donc mede o crois ka fo amam profiter événement do kan soro maliko no ni watina no le 12 mai donc on a hotel événement do le mali fam chiffre no e shirifu ke belebele bangoni belebele Ousmane Sherifu Madani donc Aidara donc ansor mo ka guide spirituel de o ka guide spirituel donc on a le ka bangini be ne datu de ma donc ambe do ka e alsa choroba do alaka si chamandama adeun lamoshi alaku dama ya rabbi alaka adeun me akrafe na fenati dom na laka mo blaka placina mo metema eraka na laka je inshallah ye bani nete ansarwe ngo foko je afolo yani mo wafo yan so ndan sarwe ngasirfike nyeni gela de do awo ne bo defo nyeni kela ala bo fa ala ko ala be farale mbe nyuma kela de ka donc sirfike nyeni kela de do donc wa kitimna ja nyeni fe adeun fene lixi kadi me u ka lixi ko yu ga jatemne vraiment ku fala je parce que nyaye u baby nyaye ko u baby u fatay nyen kela de do bo amaso ya da fenema donc u ka jatemne ke ko do be kura amay olula feno be halna kadi me yire ka image kama donc imango luke dewne ko do ku senda fa senda rola wa ken nyen kerawiye here burida donc ala bonye mundi fama abe dodi olu yere mun ka boga teme donc u fatata ka donc choroba la ka me balula ala ka nyemana herera ala kra kanu ko sallallahu nabi wa sallam le génie bashitara o ko fa me se kana nga tourner ma na fa bomono ya fa tum na de ko mo do ne meni tourner mi ko ni odi ko ibe ke domba la filiye ala kana nga domba la filiye ko ni musala kaye ale ko na be to ka che ka lawaji ka be minene ke lawaji na de o be musawla e protector ko condom protector manani do be no o e musaw tade muso fana ba utiliser de u ba do mais cheti bo kala maka fa bira quoi donc u be cheka la waji mine ni koro chamanye nai donc ale kun taro ka fo yere bisika kere ni do ni ka fo muso manani yere be ale to do yere ale fana fo manani muso do le tabe wa muso fana tabe voilà il faut ka don muso tado be ni yere de bara ni faswani do bara u ba utiliser nu ya do ale be bo Brésil jamana nuna quoi nu ya do ni rapport ke na e abke na fo feno be atiga voisin ko nana ni be rapport ke abke na fiki tege fla dai kun ka kulo abena fiki tege fla sogolo ka tege fla ko sogolo ikun abena fo ka kulo parce que ni munundo ni tia sirama ajari amaji ko robe kira quoi donc do ba utiliser ona nyona o kama quoi mais a gouti
corps contre corps bɔ quoi donc a kuma la surunya manani b'u bolo kun camanba de la mais an tɛna kuma o kan an bɛna kuma mun kan k'a muso de bɛ to a ka lawaji minɛ a yɛrɛ balala ka taa ye ɲɛgɛn kɔnɔ a kɛn bɛ ka lawaji minɛ a bɛ ka a dasiri fɛn mun kan ka fili n'i kɛtɔ k'o dasiri mako dɔ de b'i bolo k'o ko in na donc ko ale kɔni ma se ka muso yɛrɛ ɲininka fɔlɔ parce que ko in balala ale la de sisan ale bɛ fɛ ka dɔn muso bɛ se k'o kɛ kun jumɛn na voilà ni kuma sera le sɛgɛrɛ ma an b'a baara de ci ye muso bɛ se k'o kɛ kun caman na a kun fɔlɔ lawaji business bi kɛ lawaji la lawaji ye business kɛlan de a business bi a business o kɔrɔ k'a fɔ lawaji bɛ feere ka cɛ ka lawaji minɛ o feerekɛyɔrɔw bɛ sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan a business bɛ kɛ ka taa fo Faransi a bɛ taa laboratoire la muso minnu bɛ yen n'u ma den sɔrɔ walima cɛ minnu bɛ yen n'u ma den sɔrɔ u bɛ muso injection u bɛ injection kɛ muso la ni lawaji in ye a bɛ kɔnɔ ta k'a sɔrɔ cɛ ma s'a ma i y'a faamuya donc o musow bɛ yen dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ cɛ ko man d'olu ye olu tɛ fɛ ka vie ni cɛ yɛrɛ ye mais u bɛ fɛ ka den sɔrɔ tubabu jamana ninnu na quoi donc ni lawaji ninnu de bɛ laboratoire ninnu na u bɛ taa san waribaw de don n'i y'a san u bɛ injection k'i la n'a ye donc i bɛ kɔnɔ ta i bɛ den sɔrɔ k'a sɔrɔ cɛ ma deli ka s'i ma fɔlɔ yɛrɛ est-ce que i y'a faamuya voilà donc o business o bɛ kɛ hali saribaw b'a kɛ sariba dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ muso ma ne tɛ fɛ ka s'i ma nka ne b'a fɛ i ka n den wolo nka ne tɛ s'i ma dɛ a bɛ kɛ contrat ye u ni ɲɔgɔn cɛ donc a b'a yɛrɛ lawaji minɛ k'a di docteur ma u bɛ taa n'a ye laboratoire la ka analyse k'a la ka sɔrɔ ka muso injecter n'o lawaji ye donc muso bɛ sari in den wolo a ye n'i y'a ye i b'a fɔ ko muru fɛrɛ ka bɔ ɲɔgɔn na mais k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ma se muso in ma yɛrɛ donc o business bɛ kɛ Bamakɔ ye réseau bɛ Bamakɔ yɛrɛ voilà o business bɛ kɛ duguba kɔnɔnaw na yan u b'a minɛ a réseau do ka taa feere da gɛlɛmaw na a business bɛ kɛ ka taa Faransi ni jamana wɛrɛw la a bɛ taa laboratoire de kɔnɔnaw na muso dɔw bɛ yen olu b'a kɛ nin kama kamalenba caman bɛ yen nɔ musow bɛ taa chambre ta n'i ye e yɛrɛ fɛ k'i cɛ ka ɲi ne yɛrɛ kɔni a bɛ ne fɛ ka se yɔrɔ min na hali ni wari tɛ ne kunna a b'a fɔ k'an ka na k'ale yɛrɛ bɛ chambre sara an taara a ye sogo san a ye dibi dun walima a ye biyɛn san a ye biyɛn dun a ye ɲimi kɛ ka min kɛ ka digi kɛ i m'a faamuya ka min kɛ ka ɲimi kɛ ka digi kɛ yɔrɔ a bɛ a faamuyara donc a yɛrɛ de y'a bɛɛ wari sara donc ale b'o fɔ gɛrɛn na k'a kɔli koso k'a sɔrɔ non marchandise dɔ de bɛ e bolo marchandise min bɛna minɛ i la kekuyara ale bɛ dépense fitinin dɔrɔn de kɛ e la misaliyara ka ɲimi kɛ ka min kɛ ka digi kɛ n'i y'a bɛɛ dépense fara ɲɔgɔn kan a tɛna tɛmɛ 6000 kɔni kan o don bon n'a sɔrɔ ale bɛ taa nin fɛn in feere 40,000 ou bien 50,000 la dun o la jɔn perdira cɛ de perdira mais e t'o kalama donc rapport bɛ kɛ k'a ban muso k'a bɛ don douche kɔnɔ k'a b'a nettoyer e yɛrɛ bɔrɔnin ko wari donna e la k'e cɛ ka ɲi k'a sɔrɔ i ka lawaji a y'a da siri k'a bila fɛn dɔ kɔnɔ k'a bila ka saki kɔnɔna na parce que lawaji cɛ ka lawaji denkisɛ min bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na 72 heures de don a tɛ sa a bɛ 72 heures de kɛ a tɛ sa 72 heures a b'o de kɛ k'a sɔrɔ a ma sa a ne bɛ fara ɲɔgɔn na yɛrɛ f'a bɛ 2000 yɛrɛ d'i ma k'i ka cigarette san a bɛ client wele dɔ bɛ n bolo dɛ na an bɛ yan fɛ na i bɛ n sɔrɔ labo da la i bɛna dɔrɔn a fɛ a dɔnnen don u b'a analyse kɛ dɔrɔn k'a ye bana t'a tigi la banakisɛ t'a tigi ka joli la quoi directement i b'i ka wari ta a b'a ka wari ta ka taa gorobinɛ b'a ka wari ta ka taa i ka lawaji business o y'a kɛlen de e taara lawaji in di u yɛrɛ de sarala pour que k'o kɛ f'i b'a kɛ barodala kuma ye yɛrɛ na mais i bɔ dennin nɔfɛ i ka lawaji business kɛra le secret de b'o secret fɔ bi ne y'o de fɔ n'u ye ne ɲininka ne bɛ secret min f'u yɛrɛ fo n'u ma ɲininka ne kɔni tɛ baga kumaw ma k'u fɔ ten mais ne ɲininka ne b'a fɔ donc muso furulen dɔw fana bɛ baro kɛ ni o npogotigininw ye minnu bɛ cɛmisɛnninw ta cɛmisɛnnin kɛnɛmaniw ta mun yɛrɛ fɛ k'ale ka kɛnɛ k'a bɛ ne kɔ n ka kɛnɛ de i m'a ye mobilitigi a bɛ to ka na nɔfɛ kɛ VOT tigi denni awɔ VOT de b'a bolo k'a fa bɛ baara kɛ ministère la a bɛ to ka na ne nɔfɛ hali moto tɛ ne bolo mais a bɛ to ka na nɔfɛ cɛ i ka di nin ye dɛ o tɛ i ka kɛnɛ de e ka kɛnɛ fɛn b'i dɛ fɛnɛ fɛn mun ye nafa ye i ta o ta a fili ji in fili 50,000 de bɛ bila a ka compte la o la semaine kɔnɔ ale fana tɛ to yen dɛ hali n'a kɛra bɔko 3 4 ye o tɛ 100,000 dɔnni o bɛ to yen cogo di ka to ka 50,000 d'i ma
e b'a fɔ ko bɔrɔ b'i kan ko wa parce que k'a b'i fɛ tiɲɛ don e ka wari tɔba de b'a fɛ ale caman bila kun a ye fitini dɔrɔn de d'e ma donc mais n'i y'a yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ k'ale ka keko ou bien k'ale choyalen don u b'a fɔ k'anw ma u b'anw minnu jate gawaw ye dɛ an bɛ fɛn caman dɔn dugu in na yɛrɛ mais anw b'an yɛrɛ kɛ i n'a fɔ an tɛ fɛn kalama dugu in kɔnɔ yɛrɛ an bɛ tɛmɛ kan mais n'an sera ma don min na an b'a fɔ donc ka kuma lasurunya muso furulen dɔw fana bɛ yen olu fana bɛ baro kɛ ni muso botininw de ye donc finalement f'u b'u don ni réseau kɔnɔna na donc n'u donna réseau kɔnɔna na wariko in ka gɛlɛn cɛw ta tɛ sɔrɔ bilen muso bɛ ɲini ka jinɛya kɛ a bɛna ɲini ka kɛ jɛnɛyakɛla ye wari nɔfɛ dɛ donc nin marché in dira a ma o b'a fɔ bon i bɛna di ne ma n'i kɔni sera ka di ne ma ne bɛ 20,000 d'i ma k'a sɔrɔ ale ka affaire la 50,000 de don donc a bɛ nin parce que a b'a dɔn nin ye muso furulen ye o tɛ o t'a taba ɲɛ o bɛna d'a ma dɔrɔn wa bɛ 20,000 d'o ma a bɛ taa di a diyɔrɔ la olu bɛ 50,000 d'a ma a yɛrɛ bɛ 30,000 bénéficier a sigilen ala tɛ taa yɔrɔ la tuma dɔ la i b'a iPhone 13 ni iPhone Plus ni Pro Max ninnu y'u bolo a bɛɛ tɛ yɛrɛ feere wari ye dɛ ayi business caman de b'u bolo dibi la mɔgɔ tɛ mun kalama donc mɔgɔ y'a bɛɛ kɛ yɛrɛ feere walima porte à porte ye a bɛɛ to ye business camanba de b'u bolo dibi la dugu in kɔnɔ yan mɔgɔ tɛ mun kalama donc nin bɛ kɛ donc i b'a sɔrɔ muso bɛ se k'a kɛ ka to ka lawaji minɛ ni kun in kama i y'a faamuya o ye kun fɔlɔ ye mun bɛ se k'a kɛ n bɛna bɛɛ de bara tu ye kun wɛrɛ bɛ yen mun tɛ o ye o kun in muso bɛ cɛ ka lawaji minɛ o ko n'i y'a ɲagami tulu la tulu dɔw bɛ yen n'i y'a ɲagami o la n tɛna tulu tɔgɔ fɔ sinon dɔw bɛ u ta kɛ quoi mais tulu bɛɛ tɛ ko n'i y'a ɲagami o tulu in na ka to k'i mun n'a ye i ɲɛda mun n'a ye k'a bɛ bɔrɔn yɛrɛ k'a b'o de d'i ma awɔ o ko ten donc u b'a minɛ ka sɔrɔ k'a ɲagami o tulu in na tulu dɔ de don tulu suguya dɔ de don fɛn dɔ fana bɛ yen mun bɛ k'ara mais an t'o fɔ komi nɔgɔ de don an tɛn'o f'u ye o bɛ k'ara o bɛ sɔrɔ k'a gosi n'a ye i y'a faamuya ka sɔrɔ k'a bila sumaya la a bɛ congeler n'a congeler u bɛ to k'u ɲɛda mun n'a ye han bɔrɔn yɛrɛ k'a b'o de d'i ma est-ce que i y'a faamuya voilà dɔ b'a minɛ o kun in kama mais a tɛ fɛn fɔ cɛ ye i y'a faamuya voilà donc a bɛ o cogo kelen kan donc dɔ bɛ yen ale fana b'a minɛ mais ale ka minɛ cogo o ni ninnu ta tɛ kelen ye n'ale bɛ ka cɛ la tulonkɛ ni cɛ ye bila kɛ ka ji nana ale da kɔnɔ o le k'a ka ji in tu a b'a kunu de dɔ b'a kunu de dɛ parce que n'i y'a kunu u b'a fɔ ko bɔrɔn dɔ bɛ yen bɔrɔn genre dɔ bɛ yen nɔ k'a b'o di muso ma hali n'i taara Google kan sisan ni Google mɔgɔw ɲininka olu b'a tɔgɔ f'i ye olu b'a fɛnw tɔgɔ f'i ye quoi a bɛ mun di muso ma quoi kɛnɛya sira dɔ bɛ yen Google mɔgɔw fɛ yen a b'o ɲɛ muso ye quoi donc dɔ ka taa Google kɛ ka taa lajɛ lahara an bɛ mun f'i ye dɔnniya kumaw de don donc dɔ b'a minɛ o kun in kama mais ale t'a dogo k'a minɛ dɛ ale b'a minɛ ni mugan ni siraw ye k'a sɔrɔ cɛ t'a kalama n'a nana dɔrɔn a b'a kun ni cɛ wa kɛra cogo dɔ k'a tilala ale la o tɛ a bɛ k'a kɛ o ko in yɛrɛ de kama i y'a faamuya voilà kelen n yɛrɛ saba de donc naaninan ani a laban o ye mɔriw ka sira de ye voilà mɔri dɔw bɛ yen olu ka baara dɔw fana bɛ kɛ ni lawaji siraw de ye yarɔ muso ninnu u bɛ mɔri bɛɛ yɔrɔ dɔn bon muso ka mago kama ko foyi tɛ yen a tɛ sɔn ka mun kɛ donc cɛ b'a fɔ a ye a ka karamɔgɔkɛ in b'a fɔ a ɲɛna k'an bɛ baara in an b'a sɛbɛn ni lawaji de ye dɛ jɔn ka lawaji ni cɛ lawaji sɔrɔla a bɛ kɛ n'o de ye walima ni muso lawaji sɔrɔla a bɛ kɛ n'o ye donc a dɔnniyaw bɛ yen a tɛ ci fɛnɛ donc moribandiw olu bɛ a fɔ ko muso lawaji k'u to muso yɛrɛ ta minɛni na ka muso tasuma o bandi kelen kelenninw bɛ mɔriw fɛnɛ na nka a mɔri ɲumanw minnu n ka sira tɛ jɛnɛyara olu bɛ ka baara kɛ i bɛ ka wari d'u ma a banna a tɛ ɲɔgɔn sira la donc a ko yɛrɛ tiɲɛ ye mun ye olu b'o fɔ ni sera ka lawaji kɔni sɔrɔ ka di ne ma que ça soit cɛ ta ou bien muso ta ne b'a baara kɛ n'o de ye a bɛ sɛbɛn n'o de ye est ce que i y'a faamuya donc i b'a sɔrɔ cɛ muso in bɛ to k'i dɛn ka ni lawaji minɛ o mako baara ninnu na kuma ni kuma ka taa n'a ye donc u bɛ nin waleya kɛ a n'a ka mɔrikɛ in donc o fana ye sira ye a bɛ kɛ ni sira mun ye très généralement donc ka caya i y'a faamuya mais morikɛ bɛ baara mun k'a la anw t'o fɔ o y'a ka gundo ye a b'a kɛ baara mun ye a n'a bɛ baara mun k'a la n'u b'a kɛ ni u ka kolojan minnu ye an tɛna an da don o la olu ka gundo de ye an tɛ kuma o kan mais
a bɛ kɛ a sɛgɛrɛw bɛ mɔriw bolo u b'a sɛbɛn ni fɛn ninnu ye a tɛ ci fɛnɛ ala ko tɛ o ciko taki de don ala ko t'a la i b'a kɛ a bɛ kɛ fɛnɛ n'ala ka jɛ inshallah nka ala ko tɛ u yɛrɛ b'a dɔn donc sisan muso dɔ bɛ yen a b'a den ka a minɛ ni kun in kama est-ce que i y'a faamuya donc kun ka ca la ale muso b'a ta kɛ kun mun na anw t'o dɔn dɛ nka sisan ale de bɛ recherche kɛ kun ye mun ye pour que ka se ka o dɔn mais muso kɔni t'a minɛ ten dɔrɔn parce que k'a ka di ye non non a t'o kɛ parce que fɛn mun don fɛn jɛlen tɛ nɔgɔ de don ni nɔgɔ kɔni don na rapport banna i kan ka fɛn mun ko ka bɔ i yɛrɛ la n'i y'a ye e b'i timinadiya o minɛni fɛ ko dɔ de b'i kɔnɔ o ko in na sinon pourquoi voilà donc a kuma la surunya a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ walima a yɛrɛ ka jateminɛ kɛ a muso don a kana bugɔ a kana nɛni a kana foyi a ye nin sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn cogoya min na n'a ye ko in yɛrɛ cogoya sɛgɛsɛgɛ a bɛ taa kɛ mun ye a b'o fɛnɛ dɔn n'ala ka jɛ inshallah donc a kan ka mesure mun ta a bɛ sɔrɔ k'o ta n'ala sɔnna basi la les jeunes i bɛ jumɛn da nin kan an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ka girin dɔɔni est ce que ne ka dɔnta bɛ nin na lesɛgɛrɛ ɲininkali filanan min bɛ yen o de ye k'a fɔ muso ko n'ale n'a cɛ bɛ rapport la cɛ bɛ to rapport la a bɛ to k'ale bugɔ ko de b'ale exciter rapport la bon bugɔli in bɛ gale la tiɲɛ yɛrɛ la lesɛgɛrɛ k'ale kan ka mun de kɛ baasi t'a la ala k'an bɛn donc sababa ma n'a sɔrɔ cɛ kun t'o kɛ nka a y'o daminɛ sisan bon o ye fasan ye o man ka kɛ voilà donc o ye fasan mun ye n ye fɛn dɔ ye vidéo la n b'o kɛ ten walima n terikɛw ye kuma dɔ fɔ n ye n bɛ k'o kɛ walima n yɛrɛ kunkolo jagabɔ ten dɔrɔn n bɛ k'o kɛ donc o ye fasan de ye a bɛ mankan wuli cɛ la k'a bagabaga yɛrɛ donc a b'a dabila parce que ni mɔgɔ ye ko daminɛ ni kunkolo gɛlɛya ye n'i y'a bagabaga a bɛ bɔ a kan donc o y'o solution ye mais cɛ dɔ de bɛ yen muso dɔ bɛ yen olu fana bɛ exciter tan de bon n'a sɔrɔ o cɛ in kun don kabini n'u ye furu daminɛ i b'a sɔrɔ a bɛ tan de o la n'o cɛ in don solution t'o da la parce que o bɛ exciter tan de cɛ dɔ bɛ yen pour que a ka damuba sɔrɔ rapport la f'a ka to ka n'a b'a rapport la f'a ka to ka bilen kɛ voilà walima f'a k'a fɔ muso ma n bilen o cɛw bɛ dɛ n bilen muso ka to k'a bilen muso bɛ to k'a bilen donc o de b'a to a bɛ damuba sɔrɔ rapport la i n'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen pour que a ka damuba sɔrɔ rapport la f'a ka to ka muso taper a ka kɔfɛ yanfan ninnu na muguso ninnu na f'a ka to k'o kɛ quoi pour que ale ka damuba sɔrɔ rapport la ale yɛrɛ cogoya la ale bɛ damu sɔrɔ rapport la ten de rapport violent o de y'ale ka rapport kɛcogoya a bɛ damu sɔrɔ donc rapport la donc o musow fana bɛ yen muso dɔ de la ka ne yɛrɛ wele téléphone na pour que ale ka damu sɔrɔ rapport la sisan ale ka position préférée ye birile de ye yafa bɔrɛ kelen birile bon birili dama fɛnɛ tɛ cɛ ka to k'ale ka muguso in minɛ n'a tigɛ ye o dɔrɔn tɛ ka to k'a bugɔ fɛnɛ cɛ ni cɛ b'a rapport la cɛ bɛ to k'a bugɔ quoi ka to k'ale da juguya nɛni k'a bugɔ o de b'a to n'ale y'o kɛ ni cɛ ye cɛ yɛrɛ ale b'a dɔn k'a ye cɛko yɛrɛ de kɛ bon ale taara bɛn ni cɛ mun ye o t'o cɛ ye quoi a bɛ n'a fɔ diinɛ ko b'o bolo fo o taara diinɛ ko ni rapport ko don ɲɔgɔn na a tɛ ka rapport ko in kɛ ko ɲɛnama ye donc a bɛ n'a fɔ ale bɛ furu in kɔnɔna na pour que ale ka damu sɔrɔ a cɛ in yɛrɛ la i n'a fɔ a b'a fɛ cogoya mun na a ka kamalen dɔ bɛ yen n'a cɛ bɛ rapport la waati min a bɛ miiri o kamalen de la parce que o bɛ rapport in kɛ tan de o y'a dɔn k'a fɔ ko nin de b'a ci o bɛ to k'a bugɔ a ka kɔfɛla in na pa ka to k'a bilen ka to k'a bilen i tantɔ in a kɛ tan donc ale bɛ miiri o ka kumakan na ka sɔrɔ k'o image fixer a cɛ kan donc o b'a to a bɛ damu sɔrɔ rapport la sinon n'ale y'a to cɛ yɛrɛ ma ale bɛ don rapport kɔnɔ ka ban hali damu kelen a t'a sɔrɔ parce que muso dɔw bɛ exciter violemment fo cɛ ka rapport kɛ n'u ye violemment o n'a ɲɔgɔn na dɔw bɛ exciter ni kuma de n'a bɛ rapport la ka to ka kuma a bɛ tan i tantɔ i kɛ tan i tantɔ i bɛ tan i bɛ tan bi donc dɔw fana bɛ exciter ten de a musow bɛ yen a cɛw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ donc n'a sɔrɔ o cɛ in de don kabini u ka furu daminɛ na i b'a sɔrɔ cɛ in bɛ tan de donc solution t'o ta la a b'a yɛrɛ préparer dɔrɔn ka tulu ɲɛnamaw ɲini k'a ka muguso in mu ka ɲɛ bugɔli ka se ka kɔra dɔɔni a bɛ se ka mun fɔ cɛ ye communication de don cɛ ka bugɔli in kɛ hakɛ ye c'est à dire a kana a tɛgɛ busa in a kana n'o farinya kojugu nka k'a fɔ ko k'a dabila pewu a tɛ se k'o kɛ parce que o y'a ka rapport kɛcogoya de ye parce que a bɛ exciter ten de n'a sɔrɔ depuis furu daminɛ na a bɛ ten o cɛ cogoya de don donc ko in labɛn cogo ɲuman
a b'o de ɲini sisan k'o kɛ mais k'a fɔ ko k'a dabila o kuma t'a la parce que n'a dabila dɔrɔn cɛ ka rapport fana bɛ jɔ bon e dun nana furu kɔnɔ i nana rapport de kama bon cɛ dun bɛ excité tan de e ko k'o bɔra o ti ɲɛ soit furu ka dabila ou bien cɛ a ka continue n'a bɛ continue nin bɛ k'a kɔnɔ donc a kɛcogo ɲuman a b'o de fɔ ɲɔgɔn ye a ka kɛ ten pour que a bɛ se ka to furu in kɔnɔna na ka taa cogoya min na donc les jeunes a mɔgɔw bɛ yen a cɛw bɛ yen a musow bɛ yen olu bɛ excité tan de cɛ muso dɔ bɛ yen ni n'a bɛ kuma na ni sina ka a nɛni jugu kɛ ni i da ye n'i ye kelen kɛ filanan sabanan ji bɛna a ma o musow bɛ ji bɛna a ma o yɔrɔ bɛɛ ji bɛna a ma donc i b'a sɔrɔ ale bɛ o muso in ale bɛ excité tan de bon e nana n'o y'i fɛ yen e y'o don finimuguba kɔnɔ e yɛrɛ y'i ka bobosiba in bila ka sɔrɔ ka kuma bɛɛ kɔlɔsiw ni fɛnw ko o de don o t'e faamu a ma fɔ i kan'o kɛ dɛ i bɛ se k'a don o finimuguba in kɔnɔ i yɛrɛ bɛ se k'i ka kɔlɔsiba in ta mais n'a karila ɲɔgɔn na o gɛngsaya in i b'o de yira ale la donc o de b'a to a bɛ damu sɔrɔ i ka furu kɔnɔ parce que ale bɛ diya sɔrɔ ten de donc sokɔnɔ ko in na a bɛ gɛnya yɛrɛ mun kɔ dɛ i b'o de d'a ma pour que a ka se ka satisfaction sɔrɔ a ka cɛko a ka furu la cɛko kɔnɔna na donc n'a bɔra kɛnɛma o ye image dɔrɔn de ye o finibaw ni fɛn ninnu mɔgɔw b'aw ye cogo min na o ye cogo dama de mais kɔnɔna na a b'a ka damu sɔrɔ cogo min na i b'a di a ma ten donc cɛ fana bɛ ten muso kɔnɔna na cɛ b'a ka damu sɔrɔ cogo min na i b'a d'a ma ten cɛ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ a bɛ premier aran na awɔ tellement misiri ka danaya b'a kan a bɛ premier aran na mais n'i y'a muso ɲininka molobaliya mun b'a la dilan na n'i y'a muso ɲininka k'a bɛ premier aran na muso bɛ yɛlɛ de voilà parce que ale b'a ka damu sɔrɔ ten de muso fana b'o dɔn muso b'a d'a ma ten de kɔnɔna na o kɔnɔna ko de ye mais n'i taara misiri la i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ premier aran na f'aw kasi kuma dɔw la voilà donc f'a ka kɛ ten de fo muso ni cɛ ka ɲɔgɔn faamuya de kɔnɔna ko de bɛ yen o ye gundo de y'aw ni ɲɔgɔn cɛ o plaisir totalité a y'o di ɲɔgɔn ma o cogoya kɛnɛma ko de fana bɛ yen o ye mɔgɔw ka ko de ye donc o ye kɛnɛma ko ye n'i k'i bɛ kɛnɛma ko in ta k'o kɛ kɔnɔna ko yɛrɛ fana ye i b'i ka furu goya k'a sɔrɔ i muso tɛ ten walima i cɛ tɛ ten i b'i ka furu i b'a goya de siga foyi t'o la n'Ala ka diɲɛ cɛla donc les jeunes an bɛ nin de kɛ a jaabi ye ka taa d'accord an bɛ taa ɲɛfɛ toujours ɲininkali sabanan ye min ye muso ko ko n'a cɛ bɛ rapport la ale cɛ a ka cɛya bɛ wuli ka ɲɛ très bien an bɛ yafa bila kɛrɛfɛ nka ni cɛ in bɛ rapport la a b'i tɛgɛ de don ale la ka fara cɛya fana kan an bɛ yafa bila kɛrɛfɛ tiɲɛna ko in bɛ ka digi ale la dɔɔnin a b'a kɛ kuma bɛɛ rapport la ale bɛ fɛ ka dɔn mun de bɛ cɛ bila nin na le secret bon baasi t'a la ala k'an bɛn sababa ma mun bɛ cɛ bila nin na très généralement ka caya kunnafoni de bɛ cɛ bila nin na fausse information kunnafoni kolon bon a b'a dabɔ a kan a b'a kɛ fɛnɛ muso hakili la ko k'a bɛ kɛ kojugu kama k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔnɔna na ɲuman de don ɲuman mun don fɛnɛ ka ɲɛsin muso ma o de bɛ cɛ bila la très généralement ka caya i b'a dɔn o ye mun ye parce que toujours a bɛ fɔ de ko n'i bɛ rapport kɛ ni muso ye k'i ka na ni siraw bɛɛ lajɛlen ye pour que a bɛ dɔ bɛ se ka fara ka damu totalité ka cogoya min na ala yɛrɛ b'o fɔ ka caya donc dɔw b'a fɔ ko n'i bɛ ka rapport kɛ ni muso ye k'i en même temps i bɛ rapport la k'i ka caresser i fɛ fɛnɛ ka taa k'o fɛnɛ bɛ kɛ double sentiment ye muso fanfɛla la hali ne yɛrɛ delila k'o fɔ caresser i fɛ ka taa o kɔrɔ ye di k'i to frottage la ni muso ye ka to k'a sin minɛ k'u bisi bisi yafa bɔrɛ kelen k'a sɔrɔ i bɛ frottage kɔnɔ walima ka to k'a min k'a sɔrɔ i bɛ frottage kɔnɔ walima ka to ka i nɛn don a tulo kɔnɔ k'a sɔrɔ i bɛ frottage kɔnɔ walima k'i nɛn kɛ k'a tulo fura in bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ i bɛ frottage kɔnɔ walima k'i nɛn kɛ ka a disi yɔrɔ ninnu sani k'a sɔrɔ i bɛ frottage kɔnɔna na o n'a ɲɔgɔnna muso parti minnu bɛ yen n'o bɛ se ka muso bila donc ka excité yafa bɔrɛ kelen k'i to frottage yɛrɛ la en pleine action k'i tɛgɛ munumunu olu nɔfɛ walima k'i da munumunu o dɔw nɔfɛ an ko k'a bɛ dɔ fara muso ka damu kan c'est vrai parce que a bɛ muso farikolo bila ka énergie diya mun b'a kan a bɛ dɔ fara o diya in kan bon n'i bɛ diya camanba di muso ma i kanu bɛ don a la o ye wajibi ye maa bɛ diya camanba sɔrɔ fɛn o fɛn na o kanu n'i fɛ o bɛ kɛ wajibi de donc i b'a sɔrɔ ale ye nin kunnafoni ninnu de mɛn donc ale fɛnɛ k'a to en action a b'a tɛgɛ de don ka fara a ka cɛya fɛnɛ kan a bɛ ka jumɛn ɲini yafa bɔrɛ kelen a bɛ ka muso ka clitoris de ɲini ka t'i tɛgɛ da o kan parce que dɔw b'a fɔ ko n'i bɛ rapport la ni muso ye waati min a bɛ frottage la ko ni i taara i tɛgɛ da clitoris in kan i bɛ ka frottage kɛ en même temps i bɛ k'o fɛnɛ lɔgɔbɛ i fɛ ka taa yafa bɔrɛ kelen k'o bɛ dɔ o bɛ kɛ double sentiment ba de ye muso fɛnɛ ma quoi c'est vrai minnu y'a fɔ o ye tiɲɛ fɔ mais muso bɛɛ de tɛ dɔw bɛ yen n'i bɛ ka rapport kɛ n'u ye
ni wa culture si ni ki tege ngoni kuma ba dawka ibe frottager la même temps ibe ka o fene mariema ife kata quoi donc avec do fara sentiment ka muso farikolo la mais muso dɔw be olu tete dɔw be abolu tɔrɔ de dɔw be abi digi olu la dɔw be abolu gêner allergie facteur dɔ be dɔw la ni tɛgɛ sera olu ka vaccin ma dɔrɔn u be bana yɛrɛ o musow be donc dɔw be bolo kotogo juguya dɔɔni bɛ dɔw la ni ka tɛgɛ sera olu fana ni ka tɛgɛ sera o yɔrɔ ninnu na a bɛ kɛ dimi de ye donc u kan donc dɔw be olu yɛrɛ dusukun ta a fɛ quoi donc muso bɛɛ tɛ kelen ye n'a fɔra ko nin fɛn in ka di walima a bɛ ɲɛ muso ma dɔrɔn bɛɛ tɛ dɔw de don dɔw fɛnɛ tɛ donc a ka hakilila in ye ka dɔ fara muso ka sentiment kan muso ka a ka se ka sentiment camanba di muso ma pour que muso ka sɔn ale ye ani pour que muso bɛ damu mun ɲini muso ka se k'o sɔrɔ a ka hakilila de ye o ye est ce que i y'a faamuya mais n'a bɛ muso gêner o la muso b'i den k'a fɔ a ye k'a fɔ karisa n'a kun tora i y'a to i ka sexe ma o bɛ ne bɔ ka tɛmɛ tɛgɛ faralen a kan est ce que i y'a faamuya donc n'o kɛra tiɲɛ na n'a sɔrɔ a bɛ k'a kɛ muso de kama a yɛrɛ b'a ye vraiment bon nafa t'a la parce que ale tɛ ka kɛ nafa kama ale bɛ k'a kɛ de pour que muso yɛrɛ ka damu dɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ sisan ni cɛ min ko k'ale tɛ mugan n tɛ mugan nin fɛ muso k'a fɔ ko diyagoya fɔ k'i mugan bon sisan muso jo tora parce que mugani jɔn de b'a nafa sɔrɔ a diya bɛ kɛ jɔn kan voilà ni cɛ y'a refusé kaban o y'o bannen ye bon muso k'a fɔ ko e ka cɛ tɛ sɔn o ma cɛ bɛ sɔn fɛn ma cɛ bɛ ban fɛn de ma fɛn mun diya b'a kan a ka tila ka ban o ma o bɛ ka baara nɔgɔya i bolo de o bɛ donc fɛn mun diya b'a kan n'a y'a ban kaban i b'a to yen e tɛ i yɛrɛ sɛgɛn o la bilen o parce que a diya b'ale de kan a y'i ban ma kaban o kɔrɔ a mago t'o diya la bilen donc o ɲɔgɔnna de don cɛ bɛ k'a kɛ pour que ka se ka dɔ fara muso ka sentiment de kan bon ni muso y'a refusé muso bɛ cɛ bɔ a kalama dɔrɔn a b'a dabila parce que cɛ tɛ ka k'a yɛrɛ kama est ce que i y'a faamuya voilà n'ala sɔnna ma inchallah nin de ye o jaabi ye dɔ fana ka ɲininkali bɛ yen i b'a sɛbɛn i ka cahier kɔnɔ émission nataw la an bɛna kuma ale kan ko n'ale cɛ b'a rapport kɛ n'a ye k'a bɛ ale ka ɲɛfɛla in yafa bɔrɛ kelen a b'a filɛ de a ɲɛkisɛ la kuma dɔ la ko f'a bɛ tɔrɔsi yɛrɛ de b'a bolo a kama kuma dɔ la f'a bɛ tɔrɔsi mɛnna a kan donc vraiment ko in bɛ k'ale tɔrɔ dɛ bon ale mɛnna ko in na fɛnɛ mais sisan a bɛ ka commencer k'ale tɔrɔ quoi ko cɛ bɛ k'o kɛ moquement de don wa walima a bɛ fɛ k'ale lebu de ye wa ou bien o fɛnɛ ye plaisir dɔ de ye cɛ hakili la ou bien a kunkolo la donc a bɛ fɛ k'o de dɔn quoi ouais o mɔgɔw bɛ yen n'ala sɔnna ma inchallah an bɛ segin ka na o jaabi di émission nataw la n'ala sɔnna ma inchallah donc les jeunes bisimila kuma laban jumɛn b'i bolo bon an b'a fɔ fanu ye dɔrɔn u ka to lamɛnni na u ka abonné u ka video partager an bɛ olu de kama n'ala sɔnna u ka continuer ka ɲininkaliw bila ka na n'an sera min ma ɲininkaliw ka ca yan dɛ u ka fara sabalibaw kan k'u patienter ne turu sera min ta ma an b'o ta jaabi n'ala sɔnna ale sɛgɛrɛ n'ala sɔnna ma inchallah Maliku le secret et les jeunes an ne tun bɛ plateau ba in kan yan bi n'i b'a ɲini internet sanfɛ i b'a sɔrɔ Maliku le secret i b'a sɔrɔ internet kan dɛ ni mɔgɔ bɛ kunnafoni wɛrɛ fɛnɛ na i bɛ se ka daw gosi 77 39 39 02 ni daw gosi da na yɛlɛ i ye ni da ma yɛlɛ a kɔrɔ de k'a fɔ jama ka ca dɔɔni k'i k'i patienter dɔɔni kɔfɛ ko daw ko na yɛlɛ i ye dɛ n'ala ka jɛ inchallah toujours an y'o fɔ safinɛ b'an bolo yan bi fɛnɛ muso minnu bɛ yen n'u bɛ sogo ka rapport kɛ ni alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a balimakɛ Maliku le secret et les jeunes sur le plateau donc sur le nouveau plateau belebeleba de ngaya bi i n'a fɔ aw b'a kalama donc cogoya min na tanu bɛ subhanahu wa ta'ala ye donc sankolo kɔnɔna na ani dugukolo kɔnɔna na dɛ ani o ni ɲɔgɔn cɛ badabada tanu bɛ ale ye ka kɔn bi ɲɛ bi ani sini a bɛɛ tanu bɛ daliba masa ye mun ye danfɛnw da dugukolo sanfɛla la